Seydou Mamadou Fenete Fedinya Mamadou ala kira bangena Abdoulaye de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira feata nufle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا والصلاة والسلام على نبي الرحمة وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمبي لا تنوك على بركة alami ni ay kira keren fasamantiya ani hina ka alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ke oye ko dijiya ma bela jelema angana ka nisondiya ni oye angana ka alafono ye hakilla jiyan fantan nani bela jelena be nisondiya le ni wati na sabula ambe horma kalumin kono ambe ka wati ba min kono noye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aleka bangeliye kula ka fo ka wali nyumando ka fo ka bismillah aw ka jemu kan kran mi na abisig awye wala saka do fara nison diaw kan mawludu hukmu konnana amba don ka fo jema we bo fantan nani bela jelen fe kana mawludu ke malikona ya am fana karamogo ani ho conseil islamique nyama ba noy asayidi Cheikh Ousmane Malan Haidara ali sabula nga kran yala Côte d'Ivoire jamana kan labin bilebile ubeken ka boyen kana mawludu ke anga wuli ka jowla ansira ka kunafoniya min sɔrɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. date se ka fɔ parce que karamɔgɔ kelen o conseil ɲɛmɔgɔba ye an bɛ fɛ ka na labɛn wɛrɛ dɔ kɛ ka taa foli kɛ karamɔgɔ la o ti ɲɛ f'an k'o organiser maaw de la san o san mɔgɔw de tun b'u ka taali bila ka amisariw kɔnɔ waati min na siraw ka gɛlɛn bon hali bi layidu b'an bolo i bɛ bɔ yan fɔ bamakɔ polisi t'a kun don mobili kɔnɔ k'i ɲininka foyi la i ka passe sɔrɔlen kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛ bɔ yan le 6 sɔgɔmada fɛ k'an kunda bamakɔ ala sago i sago weleda min b'an bolo ka se an b'a fɔ an balima bamakɔkaw ye u ka an kunbɛn cogo ɲuman na n'o ye Côte d'Ivoire kari ye u ka boli ka na an sécurité an k'an ka minɛnw ta k'an ka kɛ ka taa dunanw bila o bilayɔrɔ la o bɛ san wɛrɛ ta nɔgɔya an bolo o labɛn de b'an bolo bon alhamdulilayi nin kɔni ka nɔgɔ hali ni an ye mawuli kɛmɛ labɛn ko Haidara de b'a kɛ a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ convoqué ka taa hali kariw kɔnɔ an bɛ convoqué ka taa karamɔgɔ ɲɛda bonya kama hali n'a taara kɔgɔji sanfɛ an bɛ convoqué ka taa mawuli kɛ a nɛgɛ tɛ bɔ an na don o don an b'a kɛ donc bɛɛ ye karamɔgɔ ka waleɲuman dɔ ye. Ok, ne le ye coordinateur national ye pour le combat des Mawlud donc bɛɛ bɛ baara la i ka sigida la a ko ɲɛmɔgɔya ne b'a coordonné an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye fédération min b'an bolo Ansarudine tɔgɔ la o fédération 20 ye la fédération ninnu fana ye chef lieu de région de ye o fédération 20 ninnu na kɔnba bɛ wuli a kelen-kelen bɛɛ la a kelen-kelen bɛɛ ye kɔnba wuli donc ne ni u bɛ ɲɔgɔn fɛ contact la u bɛ n wele su ni tile bon min kan ka kɛ n b'o f'u ɲɛna bon ni min fana bɛ yen nɔ u b'o dantigɛ kɛ n ye an bɛ labɛn kɛ ten k'a ɲɛsin Bamakɔ ma san o san donc o labɛn ninnu b'an bolo fédération 20 kelen-kelen bɛɛ bɛ kari wuli o kari yɛrɛ min kan ka wuli ɲina an ye programme kɛ o bɛ kari 50 ani kari 4 de ma bon kari 50 ni kari 4 ni a kari kelen-kelen bɛɛ kan ka mɔgɔ 62 ta ni jate bɔ o bɛ taa bɛn mɔgɔ 3,000 ani 348 ma 3348 personnes o de b'an bolo ɲina ka taa mawulu la kɔnba sira kan ni kari 54 ye donc an bɛ labɛn na bon labɛn fana ni an ye labɛn kɛ pour que sira bɛ nɔgɔya an ma an bɛ lettre ci an ka ministre de la défense ma ka lettre ci an ka ministre de l'intérieur ma et de la sécurité ka lettre ci policier ka directeur général ma ka lettre ci gendarme ka commandant supérieur ma k'an ka laɲini f'u ye a n'a kɛcogo a n'a kɛ waatiw n'o kɛra olu fana bɛ cila bila ka t'u ka base la sigida bɛɛ u bɛ message bila ka taa sigida bɛɛ la ka fɔ Haidara ka tɔndenw n'o ye Ansarudine tɔndenw ye u bɛ labɛn na ka taa mawulu la donc olu bɔra a kalama lettre cir'u ma u bɔra a bɛɛ kalama donc u b'a ɲini faamaw kana tɔɔrɔ se an ka mɔgɔw ma
bon san o san ni ala ka dɛmɛ ye an ka jama bɛ wuli a ka taga Côte d'Ivoire faamaw tɛ tɔɔrɔ foyi s'an ma an taatɔ komi an natɔ u b'an bonya k'an karama parce que consigne bɛ d'u ma. An bɔlen ko Côte d'Ivoire an b'a an kunda Mali région fɔlɔ la n'o ye Kayikaw fɛ yen nɔ labɛn belebelew olu labɛnnen don ka sabu kɛ an karamɔgɔ Seyid Ahmad Tijani sango san ale bɛ taa ka taa mawuludu kɛ o hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔw kɛ ka u ka estadi ka a furan fo ka jɛ walasa maaw ka se ka sigi hɛrɛ kɔnɔna na a labɛn caman min ni o bolodara yen Kayikaw fɛ yen nɔ min sɔrɔla yen an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. An ɲini hakilina in ta mun kama an bɛ kalo min kalo barikama don ni Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ka bangeli kalo ala sɔnna san o san an bɛ na ni estadi la ka na a ɲɛnamaya bon o la an b'a dɔn k'a fɔ ɲamaw ni fɛnw caman bɛ yan bon Alakira bangeli kisi nɛɛma b'a ye o bɛ ɲɛnama kɛnɛ mun kan wa kani saro ye o kani jɛya ye o la san o san n'a waati surunyara an bɛ tɔndenw bɛɛ labɔ ka cɛmanw labɔ ka musomanw labɔ an bɛ na ka na yɔrɔ jɛya mun kosɔn a don bɛ se waati min na o ka sɔrɔ kɛnɛ sanuyalen don an ye hakilina ta o de kama. A ka kan n'a ye mɔgɔw wele u kana sɔrɔ yɔrɔ sanuyalen don yɔrɔ jɛlen don tɔɔrɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ o de kama an farala ɲɔgɔn kan ka na ni baara ninnu kɛ ka yira mɔgɔw la fana silamɛya mago bɛ sanuya de la et puis silamɛya mago bɛ ɲɛtaga de la quoi a ɲinɛn ta ko fɔlɔ ye depuis mawuludu daminɛna an bɛ nin baara in de la mais komi ɲinɛn ta de fanga bonyana kojugu parce que samiya la binw falennen don fan bɛɛ fɛ o de ɲinɛn ta in fanga bonya n'o tɛ san o san ni an ka baara depuis mawuludu daminɛna an b'a la. Donc an karamɔgɔ Sɛrifu Usmani Madani Hayidara a ye faso jɔ de jira an na a ye baara de jira an na donc o kama an bɔra bi Kayi Ansaru bɛɛ bɔra ka na terrain ka na kɔnɔ fura ka binw bɛɛ lajɛlen tigɛ k'an ka nisɔndiya jira mawuludu ko la yanni ka se a don ma ka an karamɔgɔ k'a ka waleyaw ko o bange jamana in kɔnɔ ni ala sɔnna o de y'an se yan nɔ sɔgɔmada in na. Bon hakilina kelen dɔrɔn de nana n'a ye n'o ye Muhamadu ko yɛrɛ ye an karamɔgɔ Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ale y'an bɛɛ lajɛlen tɛgɛ minɛ k'an fara ɲɔgɔn kan k'a jira an na an ka kira o ye Muhamadu de ye a jɔyɔrɔ ye min ye diinɛ na a y'o fɔ an ye bon an yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye min ye diinɛ na a y'o fana baaraw jira an na an bɛ o baaraw de la Sadi Makɔrɔ Sisoko la bi n'o ye an ka ɲɛmɔgɔw ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ terrain bɛ cogo min na an ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka na terrain in ladilan walasa minnu min na mawuludu hukumu kɔnɔna na n'u nana u ka lafiya sɔrɔ terrain kɔnɔ cogo min na o ye an bɔkun ye bi o ye baara kunfɔlɔ ye baara kunfɔlɔnan o ye jumɛn ye mawuludu yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di bɛɛ lafiyalen ka bɔ i ka sigiyɔrɔ la ka na an fɛ Kayi yan ka na mawuludu kɛ sabu an karamɔgɔ n'o ye Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ye ale denkɛ Ahmad Tijani Hayidara n'o ye an ka golokasigi ye bi an bɛɛ lajɛlen an sigilen bɛ k'ale de kɔnɔ ale bɛna bɔ Bamako karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yen karamɔgɔ jɛnnen a ma k'a labila a kana mawuludu kɛ anw fɛ Kayi yan donc an bɛ o ɲɛkɔrɔ baaraw de la bi o ye an sekun ye terrain na yan nɔ bi. U bɛna an dɛmɛ ka na sari lakana k'a lasanuya o kɔni o ye hɛrɛba de an bolo an n'a kɛra jama ka ca yɔrɔ ni jama mana caya cogo cogo mais olu ta in kɔni ye belebeleba de u b'an dɛmɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ bɛɛ b'a kɛ tan mɔgɔ fɛn bɛ sari ɲini ka na baara kɛ n'u b'a ɲini ka sari lakana fɔlɔ ka n'u ka baara kɛ o bɛ caman bɔ sari ka gɛlɛya la dɛ parce que ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ni min tɛ ban ma k'an k'a f'u ye ko parce que jama la mɔgɔ suguya bɛɛ bɛ sɔrɔ a la. Hali sisan an bɛ to Kayikaw fɛ yen nɔ groupement ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ n'o ye Alhaji Umar Baro ye a ka wulikajɔw Kayina mara kɔnɔna na mawuludu labɛnw bɛ fan caman fɛ ani nafa min bɛ mawuludu la a da bɛ se o kuma ma ka walawalali kɛ sabula groupement ye jɛkulu ye min ni ale jantɔlen bɛ mawuludu ani ziyarakow la min ɲɛmaaba ye an fana karamɔgɔ ye n'o ye Seyidi Sɛrifu Usmani Madani Hayidara Kayikaw fɛ yen nɔ u ka groupement ɲɛmaaba n'o ye Alhaji Umar Baro ye an ka jɛ ka ale ka dantigɛlikaw mɛn. fabidhalika falyafrahu o kuma nin kuma ye nin bɛ mun yira k'a fɔ ko ala de y'an sɔn ala kira la sallallahu alaihi wa sallam ka tila ka an yamari kan ka nisɔndiya ni ala kira ye o kuma ka nisɔndiya ni ala kira ye ala yɛrɛ ka weledikan fɔlɔ ye k'a fɔ mɔgɔw ye n'o bɔra yen nɔ an yɛrɛ ka ala wale ɲuman dɔn ani ala foli ɲuman o ka kan k'an bila an ka nisɔndiya
ala kira ka bangela ka tun ala kira de nana kana ke duna hera ani lahara hera bela jelen sababu ye o kuma nana ke duna hera ani lahara hera bela jelen sababu ye cogo min o ka kan ka to an bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ka ala wale ɲuman dɔn o la maa y'i ka hɛrɛ sɔrɔ ni sababu ɲuman mun ye i man kan ka ɲinɛ o kɔ o ye hadamadenya yɛrɛ ta cogo ye o tuma an bɛ weleli mun bila ka taa silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o ye silamɛ kelen o kelen bɛ yɔrɔ min na i se cogo ye hakɛ min ye ala kira ka san yɛlɛma kunbɛ o ɲɛnamayali la a ka mawuludu o ɲɛnamayali la i k'i se bɛɛ lajɛlen k'a la fo ni i dɛsɛra yɔrɔ min surtout ɲina an ka ɲɛmɔgɔw kan bɛ groupement ɲɛmɔgɔba ma ka damina a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a n'a nɔla bɛɛ lajɛlen n'o ye groupement karamɔgɔbaw ye u jɛra ka sigi kɛrɛnkɛrɛn k'a la Bamakɔ ka weleweleda kɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛn ani ɲɔgɔn faamu ani ɲɔgɔn magoto ni ɲɔgɔn lakun ɲina bɛɛ lajɛlen k'i ka mawuludu tɛmu kɛ o kɔnɔ i k'i ka mawuludu kuma o kɔnɔ o bɛ cultiver silamɛ fɛ don o don mɔgɔw la nka ɲinan ta bolofa ka d'a kan an ka do fara a kan o de la ɲini dɔ ka tugun o tun ye ala kɛra yɛrɛ ka baara belebeleba ye sallallahu alaihi wa sallam a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na alhamdulillah ɲina an nisɔndiyalenba de bɛ an b'a fɔ serifu ye dɔrɔn ahalan wa sahalan wa marhaban yani a sen ka don an fɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sigilen bi ka ale de ma kɔnɔ n'a nana a bɛna kunbeli ye aw ɲɛ la ɲina kunbeli min n'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Sherif Ahmad Tijani la ɲinan kunbeli bɛ bonya dɛ inshallah ni ala jɛra n'a ye parce que a tɛ kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ ɲinan ta de fɔra ko spécial an ye mawuludu kɛ spécial ye mun kɔsɔn parce que an karamɔgɔ an'an ka kaidu ale kɛra Mali diina ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Haut Conseil Islamique o jala no o bonya min taara ka d'a ma o hukumu kɔnɔ ansaru y'a laɲini diɲɛ bɛɛ ɲinan mawuludu ka kɛ spécial ye donc o la a bɛ daminɛ anw fɛ Kayi yan fɔlɔ an bɛ tila o la ka sɔrɔ ka taa spécial tɔ continuer Bamakɔ o de don wa an ka ɲɛmɔgɔw u bɛ labɛn ba la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ ala k'a to serifikɛ a kana an sɔrɔ hɛrɛ la a ka bɔ Bamakɔ hɛrɛ la a ka don an fɛ hɛrɛ la wa ɲina ɲina ale yɛrɛ labɛnnen dɔn koyi sabu n'i ko dɔnni ala y'o d'a ma n'i ko denmisɛnniya ala y'o d'a ma n'i ko karama ni bonya ala y'o d'a ma nɔrɔ ala y'o d'a ma fasihu lisani ala y'o d'a ma a bɛɛ de dafalen don kamalen in na n'o ye a Sheikh a Sherif Ahmad Tijani Haidara an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman se an fɛ Kayi yan Kayi bɛɛ de nisɔndiyalen don Ustaz n'a ka nali ye n'i y'a ɲɛ dɔrɔn an bɛ kuma la cogo min i yɛrɛ b'a dɔn k'an nisɔn ka di wa mawuludu yɛrɛ nɔrɔw de daminɛna an fɛ kabini sisan nisɔndiyaw ni bonyaw ni karama hali n'i y'a ɲɛda ninnu ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na kalo in jɔra quoi a ma fili tɛ yɛrɛ o kuma la an b'a fɔ ko bisimila u bisimila dunan fɛn o fɛn bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bisimila ani minnu bɛna hali an karamɔgɔ fɛ yen Bamakɔ bɛɛ lajɛlen bisimila ala k'an karamɔgɔ mɛn an ɲɛ ala ka sijan d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma ka denbaya ta fanga nɔgɔya ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ mawuludu bɛna kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i ye thème mun fana fɔ an karamɔgɔ ye thème di ɲina ko ka kuma bɛn ni kelenya kan jamana bɛ se ka basigi cogo min na mankan minnu bɛ yen kɛlɛ minnu bɛ yen bɛnbaliya minnu bɛ yen o bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔ ka se ka kuma bɛɛ fɛ karamɔgɔ ye o thème de ɲina ni ala sɔnna ma n b'a dɔn mɔgɔw bɛ n'u seko k'a la mawuludu kɛyɔrɔw la kuma bɛ na k'a kan a ka ca ala fɛ ni ala sɔnna ma fana jamanadenw bɛ na a faamu ala k'a ɲɛ k'a d'a ma mawuludu commission président ya k'a di ne ma ɲina bon o ye ala tanu ye sinon mɔgɔw ka ca i y'a faamuya bon k'a fɔ ko a dilen bɛ ne ma o tɛ ne ka cɛya ye bon labɛn minnu b'an bolo karamɔgɔ Sherif Ahmad Tijani ka nali la ko dogolen tɛ komi san o san nin ye ko kɔrɔ de san o san a bɛ kɛ bon baara ninnu bɛ yɛlɛma de bon ɲina kunbeliba de b'an bolo a kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye mun n'an bɛ dɛsɛ c'est à dire an bɛ ko yira Kayikaw la o ma deli ka mun ɲɔgɔnna ye Sherif Ahmad Tijani ka nali n'a ka kunbeli la an bɛ taa kunbɛ a quelque distance k'a sɔrɔ ka escorter k'a la donya komi san o san a bɛ kɛ cogo min bon ɲina labɛn minnu fana ko kura donn'a kɔnɔ bon ko kura mun donn'a kɔnɔ bon a bɛ komi o ma deli ka k'a la o bɛna kɛ nin bɛ k'a fɔlɔ ye Kayi yan ɲina parce que n'a nana fɔlɔ n'a ye mawuludu kɛ ka ban o dugusɛjɛ a bɛ segin mais ɲina an y'a laɲini an bɛ fɛ a ka dugawu karan kɛ k'a fara an ka ɲina pour que ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ Kayi yan ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya mun bɛ yen n'a bɛ se ka taa ka wuli an kan cogo min a bɛ se k'o dugawu karan kɛ an ɲɛ
bon o fana tɛmɛnen ko bon an bɛ jelidi fana bolo dalen b'an bolo ani yɔrɔ dɔ bɛ terrain kɛrɛfɛ n'o ye baarakɛyɔrɔ dɔ ye an taara laɲini directeur bolo directeur ma problème k'a la ma fosi k'a la an bɛ taa yen fana fira pour que n'an ka moto jɔyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min pour que bɛɛ bɛ se ka na lafiya la ka tila ka bɔ lafiya la bon an kɔni an bɛ an ka autorités fo kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la depuis baara in an wulila a la an sera da o da la n'an y'a kɔnkɔn u b'an jaabi ni bonya ni karama ye. an bɛ segin ka na faba la n'o ye Bamakɔ ye an b'a dɔn Bamakɔ mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ caman zawiyaw kɔnɔna na dubaw kɔnɔna na fan caman fɛ an ye wulikajɔw kɛ ka se zawiya dɔw la ka se ka u ɲininka mawuludu ɲina a labɛn b'u bolo cogoya minnu na ani nisɔndiya minnu b'u bolo an ye wulikajɔ min kɛ kunnafoniya minnu sɔrɔ olu la an ka jɛ ka an ɲɛmada olu fɛ. ala deli nin kalo lahɔrɔma ba in min kalo min ka bon ni kalo bɛɛ anw bolo parce que i bɛna kalo kalo ka bonya dɔn i bɛna kalo kalo ka bonya fɔ i y'a dɔn cɛ min na i y'a sɔrɔ cɛ min fɛ o nana nin kalo de kɔnɔ an ka bamanan dalen ko yanni ka kabakoya fɛn ma fofo nɔ na min y'a fofo k'i ka ɲaga o de la kuranɛ ko wa zakirin bi ayamillah ko kosumani kɛ ni ala ka don ye o b'a jira k'a fɔ donw bi ka fisa ni ɲɔgɔn ye waatiw ka fisa ni ɲɔgɔn ye kalow ka fisa ni ɲɔgɔn ye bon anw bɛ kalo kalo ka bonya fɔ an bɛ don dɔ ka bonya dɔn ko koba dɔ kɛr'u la waati ka lahɔrɔma ko dɔ kɛr'u kɔnɔ anw y'o bɛɛ dɔn maa kelen min sababu la o de ye rasulullahi o ye alakira de ye donc ni o bila k'i b'i tora fɛn fɛn kan donda si tɛ anw na ala fɛ yen ni alakira tɛ alakira de ye ala ka da belebeleba ye ni i ko i tɛ don fɛ k'i bɛ kɔgɔ ta ko kɛ n kun da ala ka ja don cogo t'i la donc o la an bɛ mawuludu kalo de la n'o ye mawulidu ni mawuludu ye donc mawulidu dɔw ko mawulidu dɔw ko mawuludu donc zamaniya don ani ismul maf'ul a bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ko n kɛra waati min ani ko n ye maa min yɛrɛ ta ye donc n'i y'a mɛn zawiya alakira don dɛ misiri ye sariya jɔyɔrɔ ye mais zawiya ye hakikaw jɔyɔrɔ de ye ko ye ko fila de ye o ye ko baharu shari'atin wa baharu haqiqatin sariya ka kwaji ani hakika ka baji sariya kwaji ka farin a ka kuna parce que sariya ye sariya de ye n'o tɛ diinɛ ti jɔ mais diinɛ nɔnɔ diinɛ sɛmɛ diinɛ yɛrɛ nana fɛn min kama o de ye hakika ye o de ye alakira alayhi salatu salam alakira ka hayatu n'a ka ɲɛnamaya a yɛrɛ gundo dɔnni k'a faamuya zawiyaw sigi mɛ o de kan o de ye zikiru ye o de ye awuradu ye o de ye kuranɛkalaw ye o de ye sɔrɔtuw kɛli ye o de ye taribiyaw ye ka adamadenw éduquer tarbiyatu c'est qu'on appelle l'éducation spirituelle ka adamaden former k'a golo doki ni asafurlah ye k'a golo doki ni la ilaha illallah ye k'a golo doki ni latifu wurdu ye k'a golo doki ni sɔlatu kɛli ye kira kan ka adamaden dilan fo ka a bɔ ndeɲɛya la k'a kɛ burisanu ye zawiyaw ye o laboratoire de ye laboratoire do silamɛya foroba an b'o sali misiri kɔnɔ o ye bɛɛ jɔyɔrɔ ye o ye bɛɛ ta ye an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais zawiyaw dilanna khasatan ka sigi alakira ka sira kɛrɛnkɛrɛnlenw de kan alakira bɛ sɔrɔ cogo di a ka hayatu bɛ se ka sabati yɔrɔ minnu na ni baara ye ka sɔrɔ kuma tɛ ni mawuludu don dɔrɔn an bɛ bɔ ka kumaw caman kɛ mais san bɛɛ kɔnɔ zawiya bɛ alakira ka baara de la sɔrɔtu bɛ kɛ zawiyaw kɔnɔ sɔgɔma sɔgɔma wazifa de bɛ k'u kɔnɔ sɔgɔma wazifa bɛ k'u kɔnɔ wula fɛ hadaraw bɛ kɛ o wazifa ni o hadara minnu bɛ kɛ o bɛɛ sigilen bɛ fɛn saba sɔlatu kɛ kira kan asafurulayi kɛ i yɛrɛ jurumu na la ilaha illallah k'i ka ala ka kelebandenya sabati zawiya bɛɛ sheikhu tɛmɛna sheikh tijani ka zawiyaw sheikh abdulkadir jelaniw shazaliyaw zawiya tɛmɛna anw bɛ tijaniya ka sira kan mais zawiya tɛmɛna a bɛɛ sigilen don shuyuku tɛmɛna a si ma kalanden dɔ wele ko na ne yɛrɛ wurudi a si tɔgɔ tɛ kalanden wurudi kɔnɔna na i bɛ kɔlɔsi wurudi siɲɛ 100 k'a ban sheikh tijani tɔgɔ kelen t'a la a fa tɔgɔ t'a la a ba tɔgɔ t'a la a den tɔgɔ t'a la a ka jamana tɔgɔ t'a la a ye wurudi min d'i ma dɔrɔn k'i ka astaghfirullah kɛ k'i ka la ilaha illallah n'o ye ala kelebaniya ko an k'o sabati ko an ka solatu kɛ dafɛn gundigi kan n'o ye kira mamadu ye o de y'a to olu ka masabu la mawuludu ye don bɛɛ ye silamɛ ɲuman ka mawuludu ye don bɛɛ ye ala ko ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina ko ala kɛra hinɛ de ka di ɲɛnamaya bɛɛ ma
kafatan linnasi ku cire ɲinamaya bɛɛ ma bashiran wa nadhiran k'u nisɔndiya ni aljana kɔnɔ dɔ ni minnu dugudi la k'u babari ni janima kɔnɔ dɔ ni min banina donc maa ma k'i dara kira la anw da ala sɔrɔ cogo si dɔn ala yɛrɛ o fɔ ka nɔgɔ b'o la qul in kuntum tuhibuna allaha fattabuni yuhibbukum allahu tabaiyan ni dana ko a f'u ye n'u k'u bɛ ala fɛ k'u ka tugu e de nɔfɛ donc silamɛ ɲuman ka connexion de ye ala kira ye zawiyaw sigi m'o de kan o de bɛ ayinu rahmatu rabbaniya bɛ fɔ a ɲɛna o tuma na kenzil azam de ala kira ye damandigɛ min ka bon ni damandigɛ bɛɛ ye n'an tɛ ala sɔrɔ n'a t'o de kira ye donc mawuludu ye fitinin ye a ɲɛnamayali la a deli dɔrɔn ɲinɛ mawuludu a nana an ka jamana sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ a nana jamana sɔrɔ kɔnɔguwan kɔnɔ ka ala deli mawuludu huruma kosɔn kamatigi bɛɛ ka kama doma ala kira de la ala kira ka kama kosɔn ala k'an ka jamana basigi o de y'a to an bɛ foli kɛ ɲinɛ groupement de leaders social musulman jubali ye a laɲini ko ka thème central don mawuludu la ɲinɛ thème central min dara o ye ko ensemble pour la paix et la sécurité ma'an min ajri al-amn was-salam fi Mali ko an ka jɛ ka dugawu kɛ mawuludu bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan an ka nin kɛnɛ ninnu minnu n'an b'o la bi zawiyaw kɔnɔna na fo ka taa se mawuludu dɔw ma ko an bɛɛ ka ala wele minnu n'an b'a kɛ gundo la nin kɛnɛ kan an ka Mali don an ka dugawu kɔnɔ parce que ni Mali ma lafiya Mali de tɛ lafiya dɛ maa kelen ka lafiya tɛ lafiya dɛ donc an ka dugawu kɛ ala ka jamana ye ala k'a basigi jamana min kɔnɔ guwan ni kamana guwan min kɔnɔ ala ka bɔ a kɔnɔ ala ka basigi ni lafiya n'an ka jamana kɔnɔ mawuludu kɛnɛw fana ka an ka kɛ o wele daba ye an ka ala welew k'a la ka kuma fana na walasa ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw dusukun n'u hakili kɛ kelen an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka taa ɲɔgɔn juru sara an k'olu dabila an ka ala deli ala bɛ yafa ma mɛ o k'a sɔrɔ an yɛrɛ yafalen don ɲɔgɔn ma donc welekan min bɛ ne bolo groupement ye o thème min da ɲinɛ n'o ye bɛn ani basigi ye bɛɛ ka kɛ nin message dibaa ye bɛɛ ka kɛ a waleya fana kɛbaa ye. alhamdulilayi an sigimɛ nin de ye parce que comme sirifika yɛrɛ ka kuma la kabi lawale la a ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ an b'a jigin ala ye tiɲɛ dɛmɛ hakilila min b'a la maliko la o ma daminɛ bi kabi diɲɛ kunu o n y'o fiyɛ kaba an ka dɔgɔ kuma a ka kuma n'i y'a ka kuma pese cogo o cogo la a bɛ kuma kelen de di o ye jumɛn ye jogo o ye jogo de ye o de la ko jamana tiɲɛna mɔgɔ tiɲɛna non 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 jogo de tiɲɛna dɔrɔn i y'a faamuya donc kabi diɲɛ kunu a bɛ ka wele min da o ye jogo kuma in de ye n y'a fiyɛ adamaden mɔtɛri o ye mun ye o ye jogo de ye mobili mɔtɛri n'o tiɲɛna o y'o tiɲɛlen ye mais ni adamaden jogo tiɲɛna a kɔrɔ ni jogo tiɲɛna o ye mɔgɔ yɛrɛ tiɲɛlen de ye adamaden yɛrɛ fɛnɛ mɔtɛri o ye jogo de ye donc n'a nana ni nin hakili la ye ko ka bɛn kana jamana kɔnɔ o ye kumakɔrɔ de ye o ye kumakɔrɔ de ye donc a ko o kuma min n'a y'o fɔ o ye tiɲɛ mais an bɛ toujours a ka weleda de don n'a mɛ bɛn min na dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ an bɛ don ko bi a ye fɔlɔ jɔn de la dɔnnibaw surtout an ka alimamiw ni alimamiw bɛnna a banna i y'a faamuya o de la n'a ye sujet di mɔgɔw ma ɲinan a kan ka nin di alimamiw ma juma misiriw la u k'u sinsin bɛn kan i y'a faamuya parce que ni alimami ye kuma min fɔ bi a kɔfɛ mɔgɔw b'a lamɛn o diyagoya i y'a faamuya a ti kɛ k'a fɔ ko adira ko de fɛ o tɛ dɛ jamana ko de don donc a ka nin bɛɛ ka nin kuma fɔ i ka misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛn o i y'a faamuya ni alimami kɔmɔgɔw u danajɔw nana u ko alimami n'o kuma ni dusukun jɛlen ye u b'a lamɛn n bɛ dugawu kɛ an ka Mali kosɛbɛ bonya min bɛ Mali kan fɔlɔ maa ɲini ala fɛ ala k'o segin a ma an b'o ɲini ala fɛ ka dugawu kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka fanga fana ye fanga in an b'a ɲini ala fɛ bɛn kuma n'a bɛ fɔ u k'a waleya an b'o ɲini ala fɛ ala k'o dusu don o kɔnɔ fana parce que kumaba in tɛ kɛwale i y'a faamuya kɛwale de don n'o kuma kɔni an ye dɔ kɛ kuma na kosɛbɛ su ni tile kuma mais u k'u jija ko appliquer i y'a faamuya donc n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye siri fila n y'o de fɛ jɔyɔrɔ in b'a la bi diinɛ kɔnɔ hakɛ foyi t'a la hakɛ foyi t'a la n b'a ɲini ala fɛ ala ka segin aw ma ala ka don an ni jugu cɛ an ye min dɔn an tɛ minnu dɔn jama min n'a bɛna jalo jama a fanga ka bon dɛ bon e ka lajɛ ma olu bɛna jama min bɛna u n'u ka hɛrɛ bɛna an fɛ yan nɔ hɛrɛ i y'a faamuya donc
nafa min mawulu ne fana a ka bon da se ka fɔ fiyewu an b'a dɔn min don an ye mɔgɔ min ye commerçant ye i b'a dɔn min don ni waati sera vraiment sirifikan in n y'o de f'i ɲɛna ko an caman ɲɛ b'a la an t'a dɔn ni mɔgɔ y'a ɲini k'a dɔn hakilila min la k'o dɔn mɔgɔ lafiya i y'a faamuya donc n bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ sijan ni kɛnɛya ala k'o d'a ma ala ka lafiya nin na an m'o ɲini siri ala fɛ ala ka bɛn an ka jamana kɔnɔ ala k'an bɛn kelen ma an m'o ɲini ala fɛ vraiment Jalo n m'aw yɛrɛ fo n tɛ se ka fɔ la fiyewu n b'a fɔ kosɛbɛ n b'a fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na ka an filabagaw fo ka lamɛn bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na n bɛ bɛɛ fo k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah i bɛ tanu sugu o sugu kɛ i tɛ se ka Alakira ka ɲɛnamaya ko tanu ka se a dan na wa ala tafannuni wasifihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi Alakira mankutu a n'a tanu n'i ko k'i b'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o fɔ ɲɔgɔn fɛ maa bɛɛ lajɛlen bi Alakira tanu i ka tanu cogo n'i ka kan n'i ka kɛcogo n'i ka waati la ka fara o bɛɛ ka tanu bɛɛ bɛ ban pewu k'a sɔrɔ Alakira ma se ka fɔ a dan na kumana ni mawludu ko ye Alakira ko de ye an tɛ mawludu ko kɛ diɲɛ foyi na Alakira ko tɛ sallallahu alaihi wa sallam an ka cɛkɔrɔba fɔlɔ n'an ka maa ɲumanw ani Ala ka ɲiw ani Ala teriw olu ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Alakira ko la sallallahu alaihi wa sallam tiɲɛna jamana in na an bɛ olu ɲɛnamaya ka kɔrɔ nka ɲɛnamaya kɛcogo minnu b'a la sisan ani minnu b'a la ka kɔrɔ kɛcogo kelenw tɛ a jamaw bonyana sa kojugu nka maakɔrɔbaw tun b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ n'o ye dalailukalaw ni burudakalaw ye ani ɲɛnajɛ wɛrɛw kɛcogoya ye ka dukɔnɔnaw na nka bi taa pilɛri ka bɔn ka tɛmɛ o kan nka maa se t'o la o ye waati kɛcogoya ye ale Alakira sallallahu alaihi wa sallam ale de ye insanul kamili ale de ye adamaden dafalen ye n'a y'i diya i b'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wa sallam ale de ye maa ye maa min bɛ ni alamugu kelen ye adamaden foroko kɔnɔ Alakira y'o de sallallahu alaihi wa sallam a ka bonya sera o hakɛ ma ale kelen de dafalen don an bɛ Aisha ale b'a fɔ ka kuma dɔ la wala wabsaru fi misra jabina khadda jabinihi lama akhazu sawma Yusuf Sayyidina Yusufa feereli min kɛra Misrangaw ye Sayyidina Yusuf sani min kɛ ka taa di Zalekha ma ko ni Misrangaw kun ye Sayyidina Muhammadu tamanda nɔrɔ ye ubiyɛn n'u kun y'a tamanda kebekebele ye Yusuf kun tɛ san maa si kun tɛ Yusufu san muso minnu fana bɛ ni u ye n'u ye Zalekha lagosi ko a jarabira ka funankɛni na ko a jarabira ka lamɔden na n'olu kun ye Sayyidina Muhammadu tamanda ye sallallahu alaihi wa sallam k'u kun tɛ tɛgɛ tigɛ kɛ fiyewu olu kun b'u dusukun de tigɛ kun b'u sɔngu de tigɛ o de kama a b'a fɔ wala wabsaru fi misra anwara khaddihi lama bazalu fi sawmi yusufa min naqdi لوما زليخا لو رأينا جبينه لآثرنا بالقتل القلوب على اليد وانا على كرات تمادا نورو على كرات تمادا كبلي ni Zulekha termuso kunyo ye uyibolo tikali minke kunteno kefiyo kwana ya fanye ko Sayyidina Yusuf alayhi salam ko aduna ma nunu ngawati mena ko falamma ra'aynahu akbarnahu aya la ko donedo ko mso nunu ko ndifo yemela ke ko kada ka sabu ke chenye nyumai kwana o mala kira soro kama ka wati soro ya ka tile makanu nyuma min bana ani fa min bana wodi ya ka nyana wodi ya ka bangni manfisili ka nyana jake an siko da majirala ni sunna yi ala kara ka shari'a yɛrɛ kɛcogo ɲuman kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ma b'o kɔnɔ fiyewu nka jama ka fɔ min bɛ k'a la ko wɛrɛ minnu bɛ se ka y'a kɔnɔna na ko nankarewalenw na ko lagosilenw na an se t'o la ni jama ka fɔra yɔrɔ o yɔrɔ fɛn dɔ bɛ k'a la maa se tɛ fɛn minnu na nka ŋaniya ɲuman min kɔni banna o de ye ala kira kanu dɔrɔn de ye manifesteli an tɛ foyi kɛ n'o tɛ a ka sunna nɔ minɛni a labatoli a ka kɛwalew la a ka baaraw la a ka fɔlenw na o de y'an ma kisi ye mana an se min ye o la bi o de ye mawulidu ɲɛnajɛ kɛli ye mawulidu manifestation kɛli ye an se bi ka dugawu minnu kɛ a don la an se bɛ ka sarakati minnu kɛ an se bɛ ka donation minnu kɛ ani an bɛ se ka nafila minnu seli an b'o de kɛrɛnkɛrɛn n'an yɛrɛ ye ani maa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen parce que ɲuman dɔ ɲuman bɛ ni hakɛ t'a la bɛɛ bɛ se ka ɲumanya kɛ ka dan hakɛ min na i bɛ ɲumanya kɛ ka dan n'o hakɛ de ye ka foli kɛ an karamɔgɔ ye Seydi Sharif Sumaworo Madani Haidara mawulidu kun kan fɛ ka kɔrɔ nka ale b'a ɲɛnamaya cogo min na sisan i b'a fɔ an ka jamana ninnu ma deli k'o ye ka kɔrɔ o ye ala ka fusamanta ni ala ka kɛcogoyaw ye kumana an ka foli b'ale yɛrɛ ye o kɔfɛ an ka foli bɛ an karamɔgɔ ye n'o ye an ka Sheikh Mansur ka hadira yɛrɛ khalifa ye n'o ye Seydi Sheikh Mamadou Hashimi ye ani maa min yɛrɛ sababu ɲuman ye ne sigi nin kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ n'o ye Seydi Sharif Abdul Jalil Mansur Haidara ye a yɛrɛ taamɛ taama na a ti yan nɔ
donc an ka foli bolo bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ani aw yɛrɛ ani maa wɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kɛ jamana fana ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ani degun minnu bɛ ani tɔɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ ala ka gɛlɛya in wuli ala ka jamana in kolo suma ala ka na ni basigi ye ala ka hakilisigi d'an ma ala ka jamana kɛ jamana kunnandi k'an ka jamana kɛ jamana kisilen ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ka sigi aw ye mawuludu labɛn baaraw la o de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka mawuludu ninnu bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ kɔnɔna na k'a wuli hɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana an tɛ ɲina a finitigiw kɔ an bɛ dugawu k'u ye an bɛɛ lajɛlen dusuman kasilen don wa an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛɛrɛ ɲini na min b'a to ni min kɛra ɲɔgɔnna kana kɛ min b'a to an ka finitigiw bɛ kisi cogo min na mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen a ɲininen b'a bɛɛ fɛ ni an ka ɲɛmaaba ka yamaruyaw ye n'o ye an fana an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan haidara zawiya kɔnɔnaw la misiri kɔnɔnaw na mawuludukɛyɔrɔw la an ka dugawu kɛ finitigi ye an ka dugawu kɛ jamana ye basigi ni bɛn a ka se k'a k'a kɔnɔna na n'i y'a lajɛ mali fan caman kun bɛ yen olu kun bɛ mawuludu kɛ nka ala nin ko minnu bɛ sen na a tɛ se ka kɛ yen o la n'o kɛra a ka ca ala fɛ a bɛ dɔ bɔ nisɔndiya la a bɛ na ni dusukasi a bɛ na ni ayiwa kɛrɛfɛden ye walasa u ka se ka dabila a tɛ ɲɛ fan silamɛw an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka dugawu kɛ nin ko in na an ka finitigiw olu ka se ka se sɔrɔ k'an ka jamana fantan naani minɛ k'a lasegin an ma an k'an ka ziyaraw kɛ hɛrɛ kɔnɔ an k'an ka mawuludu kɛ hɛrɛ k'o foli belebele an b'aw ta k'o ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma yan fo bangoni jaginɛbugu la ka mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen fɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan mun sera ani mun bɛ sira la ka ala deli ala k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mami mi kira fene bo fe ni te mamadu fene te fe dinyana mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minu mi kira fe atanu fle bangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena Madina kaude